toi, qu'est-ce que tu ça va? Oui, ça va. Ah, bosse la fleur. Ça va? Ouais, ça va. Tu vas reconnaître une autre barre là. Ah, mi? Est-ce qu'il ne m'a pas sur le bozo fait? Ouais, on a pas trop de la il va là, ouais. Ça va? Oui, ça va. Faut gagner. Merci. Ouais, elle est trop bonne. C'est toi la mine. Ah, la mine. Ah, ok. Problème là. Vous êtes là tout. Bon, bozo, moi, il y a des gars sans ça, quand on a bangé la gata wardo. Ah, et au moment Bon, comment avec le docteur là, follow? Docteur Sou? Au moment où bozo là? Ah non, faut de bozo là, mais à Mousso. À Mousso qui l'est, mon conomarote. Ah, tu as fourni la calibou, il faut qu'il y ait un excellent là. Bon, assez à t'excellent là, tu vois. Bozo va à créer de solo pour nous regarder. Faut voir des gata bossa na tawa. Bosso là, des gata. Tu dis qu'il va demander. Ok, problème là, la nyame. Il y a la sonama, il est avec la casse sous. Basta là. Docteur Sou, on est là. Il y a un full fire, qu'on ne peut pas la gagner. Nala sonama. D'accord, donc. Deve sirata. Comment est-ce que Sophia. Et Nana. Sophia, il serait à faire mal. Foi muito mais. Et Sophia, ni ça n'est pas là. Nada de todo tá. Mulher. Sophia, il y a femme à la femme. Ni ko fa fege ni sema ko kunde. Mama shitale no ya be. Ni kungana fariga rasigike. Akunte ne to. Mama shitane afona yana. Ko ne ka ne boye place la. Ko foi kata. Ko ni kilenga sigi. Ko wala sabo bozo ra kinitai. Sophia ya fama ala kama. Hawa ni ya falimu. Wale mafukana. Kan kuma suru ni fosa. Ama wakati na samia ngale maiga jigidoro. Sophia. Est-ce que nem na bola? Iyawa. Wala sangere baro ni torola. Sophia, e moro fene ne okoroke. Net somage fino. Ngaki bara ni dukono mo shikana na be. Ale ni bozo ga be mbaliam fene ni no ya be. Ni tara soma ni fe. Papa esun kera fe. So dondala. Neke no ba sebede no duni ba o be ngam. No kere ni bozo be. Nyame mo foi kana ne ya falimu. Ala ya famena. Wa Sophia. Iga dimwe. Ni da dawa. Sophia ya fanima. Wale ni ya falimu. Minga kile mala ni mambo ni mala. Sophia ni toro boy. Wale ni toro sigi. Kana no fosa. Ali mutu ko ni mama le be magano. Oluvete mena nishitena ila tuguni. Sophia, epsere ya fanima. Ha? Sophia. Sophia ne me
ndala ni bonna ko an fo salama Sofia magnifique I'm saying bola mama shida I'm saying ay kana fo salama ke Sofia ni digina ndé bolola iga deindo eso ni koloche iga kide ikana na dem ne min kila Sofia iso oleri kalea Sofia Sofia me la rikie ne me dela ne me bola Sofia yakana magwe ala ko may tani Sofia wale dimmen ne toro ne yere ibe jigi sa enyuma me jigi ne bola ibe bo kana nubli mo la Sofia ne segena wala ne ya fani mai mafushi gana e fa fani ga kuma beme awa ne te sega ti goron chola meta so wala ya me ibe mo ne du wala foi nigitena fena du sa ibe mo ne fe nina na media iba do mena sa mo sa wala ni ke fa name Sofia kana tara tara tusa ne segena yo meta du ni kana ya meta du ni kan fushi ti so okay ya me Sofia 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 Sofia, ika mun ni kena lagi. ani telephone be Ika mun ni kena. ni umnike Itu tu kena biar. Dia nanti tolong melantai mana nak kufen bola. Ni ko melantai tiada zona pedi. bege ni umnike fo Ini berapa kia berkesan bi kapri walau sisa. Mana mo. Ayo kalau kisah mula deh. Ah? Kisah mula deh ya. bege olu teni ni nyonche ni umnike Atau dia mana ko mikirnya latali tal. Ini kan ini mana dia kuma bola ya. Fanya wanyo fe latali la. ala kama ya Ha? Ini ni wanyo to latali la. Ini alam lek kana su. Iti sara kana kana. Ia pla koro deh ni. Ha? Ni la pla koro deh. bege mi deli ga ya fama ni nye hawa chugumna wallahi billah al ne re nye kunya etinto ya glite to fushi la wallahi na gli bere kunya hawa ga Ya, apa kau punya itu ni lah. Ni tak lah. Karena kan filem tu, ni alam nak kau kali kono, we na sosial ini na, ni tu ni fano fe. Ha? Ni kamu ni kunte, atun kabaran dulu. Ha? Ni tu malah tu ni wallahi ni tu mah ini mesara. Ni tu lah tu ini mesara dia. Wala. Mana nak kau tu ka? wallahi ala ne ma dawla kama Ni wallahi baru aku ini, mana aku bangga. Ansoma. Ansoma. Inshallah, madam. Ah. Semua. Ai. Berbahasa. Tadilah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Basula. Tadi. Anking. Sisa ni buzo ka pedini ni bela. Lamin. Lagi dua. Buzo ka apto ka pedini ni bela chula ka. Na le bela ko mo ko buzo musuli do ko sura. Hawa au Abe chudi. Noeli ama ko babe ga dola Tingi dana ka se funi fula. chere la ne woni hawa e bili mani a bekla la ne hawa bila mai mani jare
ne ko dɔgɔtɔrɔso jumɛn yɛrɛ don fɔlɔ kini tɛ min filɛ nin ye an kɔfɛ kalo la tantɔ yafala la ok mais buzo yɛrɛ don a kelen de bɛ yen wa ou bien ani jɔn bɛ yen ani mama de bɛ yen mama de bɛ yen awɔ ok ne yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ yen fɛ sisan ala sɔnna bɛn oui an cɛ ça va taa la ali ma fɔ ko fila jaa jumɛn ayi ne bɛna dugawu de kɛ dɔw kɛ ala ka ɲuman bɔ ɲuman na ala ka ɲuman jigin hɛrɛ la ala ɲuman jigin ah mɔgɔ y'i ŋɛniɲɛ de diɲɛ kɔnɔ o de la a bɛna fɔ et puis bula kuma tɛ ha i yɛrɛ filɛ denmuso ne k'ale kɔnɔ na ba taara ne k'ale kɔnɔ na ni ka kira ko ten tɛ sa mo ni ye kɛ fisɔ kurahanɛ a ye ne kun na ye wala ne hasu kɔnɔnti de ten ɔ ne ne kun na ka tiya ne ye kɔnɔ kala k'a sɔrɔ n ma na yɛrɛ kala yɛrɛ ala yɛrɛ kuma kɔnɔ kunna a ko jɔ o jɔ ɲɛnama la i bila kojugu kɛ mɔnifiɲɔ na ale yàrá i tɛ safinɛ ma sali la hakɛ ko de la denmuso tɔɔrɔ la mɔgɔ tɔɔrɔ tɛ wala a ye sɛmɛ min ta lu nin ko ne la o hakɛ de y'a kan o hakɛ de y'a kan san pɛrɛn 7 bɛnkɛ o ye sarali ŋaniya de n ŋaniya i bɛ lamɛn wa bɛnkɛ san tɛ nin fɔ waati sa waati dɔ de y'a la hali ni adamaden n'a jogo kɛra jogo kolo ye ni gɛlɛya bɛ yen waati min na an ka ɲini an ka gɛlɛya in boli fɔlɔ kɔfɛ ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ n bɛ kɛ fo waati foyi t'a la ni san tɛ wala pour i tun b'a fɔ ko nin ta bɛnna mais mɔgɔ b'a ko waati b'a fɔ waati de ya e ka sabali ne bɛ min f'i ɲɛna ne bɛ min f'i ɲɛna e ka sabali nin ka ɲi nin bɛ se ka diɲɛ bɛɛ sɔrɔ ni e ye muso furu ni nin ka ye muso sɔrɔ ni mɔgɔ nana ka na nin kuma f'e ɲɛna est ce que a bɛ diya e a bɛ bɛn e ma wa u b'a fɔ k'a tigi tɛ ka miiri i ka lamina na ne ta tɛ dɔwɛrɛ dɛ Fuchɔ e la fɔlɔ n ye min fɔ yala na i de ta tɛ ko ye n'a f'i yɛrɛ ko so nin kɔnɔ yan ba boso ye 1000 ni 2000 min d'i ma i kiri fɔlɔ sa ti merde mana mo 1000 min di ku kɔrɔ yan o de kama i ye kama na k'a taara k'o fɔ yan k'a fɔ ko fɛn et puis i ye kelen f'i ye han voilà i ka kutubakala la ani ka disakala la u b'a fɔ misilila la ici c'est pour moi i nana k'a fɔ ko kelen ne la kuma ka wuya le bolo bɛnkɛ ne ka kuma kun tɛ ka kuma fɔ kuma min b'i tɔɔrɔ wa n'i ye ne dɔgɔya n'i ye ne neni n nenibaga ye n neni parce que ne terikɛ ye bozo bɛnkɛ ye ne bɛnkɛ ye a man tɔɔrɔ wa a ma bali n na ne bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn sabali mɔgɔ i bɛ ko dɔ kɛ bi sini i t'a laban dɔn dɛ ne b'o de f'i ye nin juru bɛ bɛɛ la i ka so donc ne ta ye o dɔrɔn de k'a f'i ɲɛna i ka sabali n'i y'a mɛn o don n'i m'a mɛn fɛnɛ salamu aleykum ala k'an bɛn kelen ma bada bɛ bila ala k'an bɛn kelen ma fiyewu ala k'an bɛn kelen ma fiyewu ala y'an bɛn kelen ma ala y'an bɛn kelen ma i ne bɛn kelen ma a ye mun de jɛ ne ye e bɛnkɛ a ye k'a ba tiɲɛ bɛɛ ɲɛ tiɲɛ na k'a ba tiɲɛ na ala ka ko de kelen yan mun de bɛ kɛ i sara n'o de ye bila koro i kiri jɔ bila koro ka fɔ la ko ala olu fɔlɔ tɛ wagati sa bɛnkɛ est ce que ni ɲɛ hawa cogo min ɲɛ ye i da bɔnna bɛnkɛ a bɛ degun de kɔnɔ i da bɔnna bila koro ye bila koro ka fɔ la sisan i ka mun de b'o la ne bɛ soso la sa ala yɛrɛ de kama i bɛ ka kuma min fɔ walayi bila a bɛ ka ne lamɔ bila koro yɛrɛ k'i jɔ k'i ɲasa i ko PD a ye PD de ka da a parle ɲamɛ ko PD sunguruba bordel bɛɛ watas i k'i yà bɔ n b'i kiri cɛ bɛnkɛ wayi e dumuni kɛ ma dumuni kɛ kɔni n y'a dumuni kɛ jɔn kan i m'a fɔ n ko toli ma n tɛ dumuni ko toli la n b'o fɛ i ye ka mun de dilan fɔlɔ ne bɛna tilela da sini ne yɛrɛ hakili bɛ i ye ka mun de kɛ miiriya mun de bɛna dumuni to n bɛna taa di Hawa de ma sa e de ni kunkolo bɛɛ de ɲagami walayi i ye ka mun de mun tɛ tobi da fo bɛɛ ka fiɲɛ n bɛ ka furunajɛ de dilan ani wuri n'a ma se ka dɔn a bɛ se ka dɔn ani wuri ala kana k'a y'a dun wa fɛrɛ kɛ n ta kɛ sɔrɔ san duuru la ye i y'a mɛn i ka wa bɛ d'a ma yan mun ye bana yɛrɛ a tɛ se dumunikɛla yɛrɛ ye wa an ka dumuni tiɲɛ o ma bɛnkɛ kuma mɔdɛli dɔ bɛ yen kana fɔ ala kana kɛ a ka dun o fɛnɛ ye mun kuma ye denmuso fɛnɛ n'i ta di i ta di i kana mana ka fɔ ye ha denmuso ye kɔlɔlɔ min na a yɛrɛ la kɔlɔlɔ de ye ayi dumuni ko kɔnɔ o t'i ne ni bila ɲɔgɔn na mɛ i kuma fɔcogo de man ɲi n'a ma fɔ ɲɔgɔn ye ayi yafa ma donc i ka ko jɔ bafo cogo de man ɲi i ka ko jɔ bafo cogo de man ɲi ayi kabila ton pierre et ta mère voilà
ale foto de manya ne te bi ka famram so sasa bi batar to ne sisa bi la kuru sini ala ka hakili ɲuman da ni bɛnkɛ ma wala ni mɔgɔ bɛ kɔrɔ a bɛ se ka kuma ye tiɲɛ Docteur. Monsieur Bousso. Ka gɛlɛn n'a fɔ cogo di? I b'a fɛ ka mun fɔ? Mɔgɔ b'i ta la ala fana b'a ta la. O bɛ se ka kɛ cogo di? Mun kɛra? An kɔni an seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se ka jigin. I tɛ posé la k'a ye cogo jumɛn kɛ? Nka ni ala ye fɛn min kɛ o bɛ ala barika da ne ye. A tora a la den fana tora a la. Dɔgɔtɔrɔ! Dɔgɔtɔrɔ! Parce que tin gɛlɛyara kosɛbɛ a kɛra sababu ye k'a bɛ jigin force la o kɛra sababuya ye ni ko wolo pɛrɛnna o pɛrɛlen kɔ a ye basi caman pɛridi den fana ye basi caman sama den ka bon kosɛbɛ den bɔtɔla den bara balila o ye fiɲɛ tigɛ den na o kɛra sababu ye den bɔnna a nin kan n'o tɛ anw y'an seko ni damayira bɛɛ kɛ pour que den ani ba ka se ka balo cogoya min na. Monsieur Bousso. Merci.